أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bouakari biye jumai la horoma dondo Bouakari siriki juma donya fa ala batuli ani ala don ani sarakati bo hada made madafoi kama uko nga juma donya fa anga do faraka ala nyina be ala ka melekew minu ni ikado be ala ka barala Bouakari siriki ikado nyuma kelenwo kele nanya ke kuma nyuma nanya ke duwo nanya ke juma donya fa ale de minani kateli ama nyini subhanahu wa ta'ala fa ala min ni se masadu masa min ni bɛɛ lajɛlen ka masaya bi ban ka min don a ka masaya la min i k'a dɔn ko dogole ani ko minnu bi kɛnɛ kan min b'a dɔn min b'a latigɛ o ye Allahu Ta'ala ye ala an minnu ye malidenw ye an bi jamana min kɔnɔ a to a ye Mali ala e y'a kanu anw ka kɛ nin jamana in den ye ala y'a kanu anw ka bolo nin jamana in kɔnɔ ala o diyara anw ye an bi fɔ k'i tanu ka da o kan ala gɛlɛya min b'anw kan min ye i k'a dɔn kafiri ani bamanji firilen don anw kan Bouakari Sidiki i k'a dɔn k'u b'a fɛ ka anw ka jamana k'a lakari k'anw ka jamana ni k'a buruja ala don an n'u cɛ ala ni donna an n'u cɛ ala i k'u malo u dɛmɛbaaw i k'u malo ala maa minnu b'a la n'a ka di olu ye ala i k'u malo k'u da kɛnɛ kan o malolen kɔfɛ diɲɛ na lahara jɔ dɔ kɛnɛ kan i k'u malo k'u sara kɛ jahanɛmɛ ala an ka jamana kisi an ka jamana kisi anw ka jamana barika an ka jamana barika ala i k'an ka jamana den barika ka jamana den kisi i ka garijɛgɛ ɲuman d'a ma ala min ye dangadenya ye i k'an kisi o ma an ye den minnu wolo ala ka n'u kɛ dangaden ye ala an b'o ɲini fɛ o k'i ka alaya kama a kɛ Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam a kɛ Maka ni Madinɛ barika kama a kɛ Kuresiw barika kama ala an b'i deli ala e de b'i deli e de ye masa ye min ni deli ka deli bɛnnen don min na ala n'an y'i deli n'i y'an sɔn bi sini an b'i deli sinikɛnɛ an b'i deli deli bi ko ye ala de la ala malidenw y'i deli ala y'i ka kɛnɛya d'an ma sunkaloba min natɔ filɛ ala y'i ka musaka nɔgɔya ala y'i k'a dɔn limaniya ye ko di sun kɛli k'a nɔgɔya an n'an baden alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye ya Rasulullah ya Rasulullah ɲuman kɛ waati sera Bouakari ɲuman kɛ waati sera dɛ sunkalo min natɔ filɛ nin ɲuman kɛ waati sera kana sɔn sunkalo i k'a dɔn a tile fɔlɔ selen k'i bi dɛmɛw bila ka na i t'i ta in bila bi bɛɛ wa an ka labɛn kɛ o de y'a kɛ cogo ye Bouakari n'o y'i bɔ a la min ye arajo jɛgɛfɔ ye san 30 a bɛ kun k'a gosi labɛnw bɛ sen na ni ala ni kira sɔnna min ye novembre kalo nata ye an bɛ de ma fili dɛ i k'a dɔn labɛnw bɛ sen na min ye san 30 san yɛlɛma ɲɛnajɛw ye an bɔra k'a labɛnw kɛ o tuma arajo jigi dalen don a lamɛnbaa ni kanubaa bɛɛ kan Bouakari Sidiki i k'a dɔn jɛmukan n'a bɛ kɛ arajo in na i k'a dɔn maa o maa n'i ye dɔ kanu a na an jigi dalen don i kan Bouakari Sidiki i bolo fila kɔrɔta alisilamu k'u tɛgɛ fila kɔrɔta an ka dugawu kɛ a'udhu billahi minash shaitanir rajim allahumma salli ala sayyidina muhammadin abduhu wa rasuluhu allahu la sharika la la ilaha illa لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله الله لا شريك له سبحان الله الحمد لله آمين الحمد لله رب العالمين naam ne ko bala to ko bedi Bouakari Sidiki ne bɛ n bolo Bouakari do n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle patrie faso kura nin y'a boli ko siɲɛ 1223 ye maa min y'a sɛbɛn a to a de ko sori de moti ko motikaw ka sori lezina Amadu Asaliya sori ko a k'i k'a dɔn min ye disɛgɛ naani sebaw ye se bɛ minnu ye ni nafolotigiw don ni maa kalannenbaw don Bouakari diɲɛlatigɛ i k'a dɔn ani diɲɛ taafa olu de b'a jalatigɛ min ye nafoloko ye Bouakari i k'a dɔn jamana minnu bɛ yen ni sɔmin kelen don diɲɛsɛgɛ naani dugukolo sanfɛ k'a fɔ maa n'i ka nafolo man ka taa ye maa man ka taa wari don o jamana na a jamana ninnu i k'a dɔn a basigi ka gɛlɛ a wari sɔrɔ ko ka gɛlɛ Bouakari Sidiki i k'a dɔn jamana caman kun b'a la Mali yɛrɛ kun b'a la kɔsa in na tubabuw dara ɲɔgɔn kan Bouakari ka n'a jira Mali la ayiwa a
t'a la aw samana ka bɔ a la ka da ka kɛwale ani baara ɲuman ani nafolo min n'a yuru sera k'o jija ka sɔrɔ maa ka dɛmɛ tɛ Bakari Fasiriba ko a ko Mali to a bɔlen nin na cɛ kelen don ka n'a di maa si ma bɔbɔkɛ bilen don min ye ayiwa sanu ye Bakari a ka wuli ka jɔ ani cɛsiri Asimu Goyita y'a sugandi ka bila yɔrɔ min a y'a dɔn dɛrɛ Bakari sabula i k'a dɔn wari n'i y'i jigi da maa wɛrɛ ka n'a ma sɔrɔ Bakari ni hami bɛ maa wɛrɛ la k'o de bɛ n'i dɛmɛ Bakari n'i jɛna nin bɛɛ lajɛlen ko k'i wakilu kɛ Ala ye i yɛrɛ bɛ sɔrɔ min kɛ k'i wakilu k'a ye nka o t'i ɲɛ abada Bakari wari minɛko ɲuman ani wari dɔnyɔrɔ ɲuman ani wari ɲiniko ɲuman sɛbɛnnikɛla ko o bɛɛ de kun kalifara i k'a dɔn sanu ma a n'a ka cɛdenw u ye wulikajɔ min kɛ Mali kɔnɔ nin zadamadɔ in kɔnɔ Bakari k'a nɔ yira sabula jɛse naani tɔnbaw ani sebaw Bakari ko olu k'a jira k'a fɔ ɛlɛ ni Mali ye tɛmɛsira ɲuman ye maa o maa bi diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye na Mali kɔnɔ a ka nafolo n'a y'a bila a tɛ tunu se bɛ Mali yɛrɛ ye Mali yɛrɛ bɛ se ka ko kɛ Bakari k'a ko nin y'a damata kuma ye nin y'a damata maanaba ye sabula maa ti kɛ i yɛrɛ ye maa tɛ kɛ ayiwa i k'a dɔn ŋana ye gansan o de la jɛsɛnɛ ni nafolobatigiw seba bɛ minnu ye Bakari k'i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen jɔlen don da de la nin bɛɛ ni nafolo de bɛ n ɲini ka ayiwa bɔrɔ kɔnɔ u b'a fɛ ka na n'a ye Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko sanu ko an ma kɔrɔtɔ i k'a dɔn an mago ma se maa ma fɔlɔ aw kɔrɔtɔ kun n'a mago jɔra a la don o don wariko la a n'a wele Bakari k'i k'a dɔn sanu bara ka nin baara in kɛ i dun d'a ye télévision na dunufɔ la a tɛ balafɔ kɛ bɔbɔ don Bakari k'i k'a dɔn ale bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ni dusu ye sigi kelen don ka min kɔnɔ ni kuma minnu ni minnu fɔra k'a fɔ de sɔrɔ barika bonyana jamana kɔnɔ Bakari k'i min ni min bi sɔrɔ a k'an ka jamana bɔ a ko o bi da fɛn damadɔ kan sigi kelen don k'a kɔnɔ waati la gɛlɛyaba min bi jamana kɔnɔ o k'an ka wuli o tɛmɛnen kɔfɛ Bakari k'i k'a dɔn ani wari sɔrɔtaw wari bɔtaw olu k'an ka taa hakilina minnu na o fana ɲɛ k'an ka sigi sen kan Bakari k'i k'a dɔn min y'an ka sanu bondo ye nafolomugu minnu bi sɔrɔ Bakari k'i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen de maana bɛna bɔ min b'a jira k'a fɔ jamana ka ɲɛtaa ani Mali mɔgɔw bɛ fɛn min na Bakari olu bɛɛ lajɛlen k'an ka fara ɲɔgɔn kan Alifuseni Sanu minisiri min n'a bɛ nafolo kunna Bakari a ka dabali ɲɛna fɛɛrɛ ɲɛna nka jamanadenw sigilen don k'a kɔnɔ Bakari k'a dɔn baarakɛbaliya o bi denmisɛnw na Bakari k'a dɔn sɔrɔ tɛ bɔli kɛ o bi mɔɔw na Bakari k'a dɔn an sigilen bɛ ka fɛn caman kɔnɔ nin nafoloba kule min n'ale kɛra sababu ye a n'a jɛɲɔgɔnw ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ dingɛ min n'an kun t'a dan dɔn Bakari nin ko damadɔ hakili ka t'o la n'o kɛra bɛɛ Bakari k'a dɔn kuma wɛrɛ n'a fɔ jamanadenw fɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle patrie kɔnɔ faso kura karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra nouvelle patrie sori de moitié poisson d'eau douce sori an bɛ a fo sori de moti poisson d'eau douce k'an to avion kɔnɔ Air France musonin nana ɲininka ko poisson ou poulet ne ko poisson sori yɛrɛ ko poisson muso y'i kɔ dɔn k'a bɛ taa an ka commande ta ka na a sinna k'a fɔ pardon madame c'est le poisson d'eau douce avion kɔnɔ a ne ko poisson ko d'eau douce tɛ minɛ poisson de mer de don naam an bɛ kɔrɔ fo ni ye n tɛgɛ to ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le point le point olu fana y'a sɔrɔ an ka camancɛla fanga ɲɛmaa o ka kunnafoni di sira kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka gouvernement ye n'o ye camancɛla fangabolo ɲɛmaa n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye n'a ka ministre fana la ɲɔgɔn kan se ka taa sankɔrɔ mana yɛlɛma an bɛ taa foli bila camancɛla fanga ɲɛmaa na o bɛ kɛ san o san kunun ko i b'a ye k'a fɔ bisimilaliw baaraw bɛɛ lajɛlen bɔra ka kɛ bulon n'o ye masaya bulon ye o fanfan kɔrɔla o taara kɛnɛ to o tɛ taa k'e to ne m'a fɔ e k'i hakili sigi cɛ don n y'a faamu n'i bɛ fɛ ka min nɛmu i dan ka gɛrɛ général de division Ablaye Mayiga la n'o tɛ i ka kuluba yɛlɛ kɔni Ablaye Mayiga jumɛn ye premier ministre maa tɛgɛma man gɛlɛn o ta ye non sɔrɔdasi yɛrɛ de ka wari tɛ non o tɛgɛma ka gɛlɛn u bɛna waati min journaliste dɔ ye ne nɛgɛ ko cɛ dumanba ko an ka taa foli d'a ma ko an ka taa waritigi a yeli yɛrɛ ma gɛlɛya fiyewu anw se da la k'an dɔgɔ ni jamu fɔ a ko non a yɛrɛ bɔra k'a ye na anw nana mɛlɛku anw ye projet fɔ k'a fɔ
Ni si tɛ jamana ye wari donna cogo a sera ka yɛlɛ ta ko bon vraiment tu sais le budget qui manque ne ko ye budget a tigɛ ka gɛlɛn koyi en denmisɛnninw a récitation dɔ tun bɛ le laboratoire ses enfants prenez de la peine c'est le fond qui manque ne ko kuma ko monsieur le ministre n ko i tɛ ne ye yan bilen a ma nɔgɔ naam min ye kununko alamisa ye février kalo tile 5 san 2026 masaya o bilo o fanfankɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ nin jɛyɛrɛ in ko nin bisimilala ye k'a sabu kɛ san yɛlɛmana an bɛ taa ka taa sanbɛsanbɛ holi k'o ta k'o ɲɛsin camancɛrɔ fanga jamanakuntigi ma n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ a bila an bɛ kadara min kɔnɔ n'o de ye san 2026 ka taa 2027 la o furanjɛ yan'o bɛɛ kuncɛ i b'a ye k'a fɔ tɛgɛnkɔni sinna anw ka kalanko ma o min ye jamanakuntigi ye a y'a jira sa k'a fɔ ɲinɛnsan 2026-2027 o bɛ ta k'o kɛ kalanko sa ye min y'a ye sa ngo ta o kun ɲɛsin bɛ seko ni dɔnko ma n'o ye culture ye o mɔnɔ de bɛ bɔ ni ka don tuguni min ye kalanko ye ni ka se ka o sɛbɛkɔrɔ banba a bɛ bila hakilina ni katimu min fana kɔnɔ o de ye ko vision mali kura ɲɛta sira ka bɛn san 2063 o sa ma wa stratégie n'o ye hakilina dɔ ye fɛɛrɛ dɔ fana bolo d'an bɔ o kɔnɔna na n'a bɛ wele ko stratégie nationale pour l'émergence et le développement durable o fana furancɛ san 2024-2033 o fana n'i y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ dɛ min ye anw ka camancɛrɔ fangabulon ɲɛmaa ye n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye a kɛlen ka kɔrɔfɔ ta a y'a jira k'a fɔ sanbɛ a n'a ka gouvernement maaw o n'an bɛ o kɛli la o wa min ye baara minnu n'o t'an bɛ ka kalifa fana na a kabi danaya dala kan k'a kɛ premier ministre ye ka na se ɲinɛnsan ma baara minnu bolo dala kɔnɔ ani gɛlɛya minnu sɔrɔla a la a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na ka se k'a bɛɛ lajɛlen ni k'a fɛsɛfɛsɛ hakilinajigi premier ministre a sugandila novembre kalo dɔ tile 21 san 2024 wa n'i y'a lajɛ san damadɔ o kɔfɛ baara minnu bolo dala a bɛɛ lajɛlen nɔ bɔla wa n'i y'a lajɛ fana a y'a jira k'a fɔ min ye gouvernement ye a kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali sugu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan anw ka jamana yɔrɔ minnu dun bɛ yen ni anw ka foroba cɛkɛda bolofaraw tɛ yen n'o ye administration publique ye o bolofara caman yara la ni ka taa yen fan fɛ maaw o ka se ka an ka min y'an ka foroba cɛkɛdaw ye maa ma ko minnu bɛ jɔ o taabolo bolofara ninnu na o ka se k'a ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ o ma wuli ka na faaba kɔnɔna na n'o fana bɔla yen min ye kananko ye a da donna o fana na ka taa se maliden ka cɛsiri ma an kɛn bɛ ka cɛsiri min boloda dun ka fa ka se ka sabati mali seleke 4 kɔnɔ o hɛrɛ n'o dabaliw fana tigɛlen don ka taa se min ye anw ka kuranko min ye fɛɛrɛ kura minnu kan ka sigi sen kan kuranko a ka se ka jidi k'a yakubaya maanifinw ka se ka kuran sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛrɛntɛ ye a da donna nin walew bɛɛ lajɛlen na waati ni don nataw kɔnɔna na ko nin bɛɛ lajɛlen nafa a n'a nɔ o bɛ na ye jamana seleke 4 kɔnɔ n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ kuranko gɛlɛya minnu b'an da la min ye dabali kura minnu kan ka tigɛ teliya la n'an b'a wele ko les mesures d'urgence o fana o fɛɛrɛw n'o dabaliw tigɛ bɛ joona waasa min ye jamanadenw ye dɔ ka se ka taga bɔ u ka tɔɔrɔ la ani u ka degun la wa n'i y'a lajɛ a ka kɔrɔfɔ baalen i b'a ye k'a fɔ min ye camancɛrɔ fanga o ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye a y'a jira k'a fɔ foli in diyara a ye koyi foli diyara a ye wa baara minnu bɛ yen n'olu bolo d'an bɛ n'a yɛrɛ y'o katimu ci ka di premier ministre ma jɔn ko ala ko kɔrɔfɔ ye k'a b'a nɔ na ayiwa bawo baara ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ timɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen i mana kɛ jamana fan o fan fɛ e ka nimisi wasa sɔrɔ kananko kɛnɛyako lakɔliko ka taa se taabolo wɛrɛw ma minnu bɛ yiriwali baaraw ni ka o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ a ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni cɛsiri na ta ni k'an kunkilenna kɛ o bɛɛ lajɛlen ye nka ko ninnu tɛ ɲɛ dɛ ni jamanadenw n'an ma bɛn ko la n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka kunkilennaw kɛ kelen ye ko jɔn ko ala an bɛ fɛn fɛn tigɛ fɛɛrɛ la k'an b'o kɛ lafiyada ye ka ɲɛsin an yɛrɛ ma k'a caman bɛ yen k'a bɛ kɛ gansanko ye o b'a jira k'a fɔ maliden an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma farafarali tile tɛ bɛnbaliya tile tɛ nin bɛɛ lajɛlen de kan ka da kɛrɛfɛ jamana in ka wuli ka jɔ ma ko wɛrɛ minnu bɛ yen n'an kan k'o kɛ ɲinifɛn ka ɲɛsin ɲɛmɔgɔw ma an ka sɔrɔ k'o fari da nin wɛsɛbɛ même n'an y'a salo ka bɔ le point kɔrɔ u y'a sɔrɔ min ye jamanakuntigi a dagayɔrɔ o kura ka kunnafoni di sira kan ne ko bala cogo bɛ di Bwana Sidiki ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant a bolo ko siɲɛ 600 siɲɛ 380 ani siɲɛ 4 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Moribo Fofana Moribo ko a k'i k'a dɔn wasa da ye nin ye Bouakari k'a dɔn
jamana n'an ka den dɔ kɛra i k'a dɔn ŋana ye ka taa jamana wɛrɛ la fo jamana ɲɛmaaw b'a tanu Ouattara i k'a dɔn o ye laseli ɲuman ye o b'a jira k'a fɔ jɔnwala Mali i k'a dɔn a bɛ bolo min ka bi bolo ɲuman Ouattara i k'a dɔn université ba min bara ka jɔ Tambacounda Sénégalikaw fɛ yen i y'a dɔn a so jɔli a n'a makaama bɛɛ lajɛlen dilen don an ka Maliden dɔ ma cakɛda min n'u k'a ma ko Royal BTP n'o fɔra ka ban i n'a dɔn k'a fɔ nin ye Maliden da ye Ouattara min ye Diomaye Faye Sénégalikaw ka président de ye o ye Ouattara a ye wulikajɔ bolo da o don ko ni ka t'i kun da ayiwa yɔrɔ min bara ka jɔ Tambacounda ni ka taa lajɛ Ouattara i k'a dɔn o yɔrɔ in yɛrɛ ni Dakaro cɛ kilomètre 460 ani 6 alamisa don a taara cakɛda in lajɛ a yɛrɛ ɲɛ ka seereya ma baara min bara ka kɛ a ka se min ni min don a ka se k'o dɔn Ouattara k'a dɔn 10 heures danna bɛ gosi kuma min ye Sénégal masakɛ ye a nani jɔ kɛnɛ ka canjara sabula min ye campus universitaire kura min bara ka jɔ jamanakuntigi Diomaye Faye a n'a ka gouvernement maa bɛɛ lajɛlen dafalen ministre min n'o bɛ joli kunna ministre de l'enseignement supérieur ministre de l'agriculture la souveraineté alimentaire Ouattara ka taa se ministre de transport ma ani ministre caman wɛrɛ ka taa fara Tambacundakaw i k'a dɔn gouverneur ye ani maaba minnu bɛ maire duguden de bɔra i ko dakɔnɔɲi Ouattara k'a dɔn Diomaye Faye a nan'i jɔ chantier la ten ngami a ko tabarikala a ko yalima nin chantier min bara ka jɔ Tambacundakaw joli baraka ni baraka dɛ Ouattara k'a dɔn maire sina ka n k'i ɲininka awa groupe Bama u ka bolofara min bɛ yen i k'a dɔn kasi ko o jira ten ninnu de bara ka baara kɛ a y'i tɛgɛ ci kabalen tigɛ ngami a ko jɔnkwala a bila la baara min na n kun bɛ min ɲini n bɛ min nɔfɛ nin don a ko sabula min ye bɛnkanw ni hakilinaw ye min fɔra i k'a dɔn nin yɔrɔ in jɔli la bɛnkan n'o ye so in yɛrɛ bannen ka tile di o bɛ taa bɛn san 2027 ma nka min ni min yera ministre fɛ a nisɔndiyara a ko directeur bɛ mini u ye Modibo Karaɲara wele Modibo Karaɲara ale de ye directeur général société Royal BTP Ouattara k'a y'i tɛgɛ ci a tɛgɛ ni k'a sungusungu a ko kamalen ye jɔnkwala baara min ni Sénégal y'a kalifa ma a ɲɛna a nisɔndiyara sowulubana minnu jɔlen filɛ nin ye hakilina minnu talen don ka ɲɛsin nin min ma e ka hakilina ye mun ye hɔrɔ bɛ Modibo Karaɲara ko a ko 100 o 100 baara la 85 kɔni u tilal'o la ka ban so a nafama n'o ye yɔrɔ belebelebaw wulilen k'a jɔ olu banna k'a bili a tɔ tora i k'a dɔn finition de ye o makaama minnu tora a ko o ti babala yɛlɛbɔ koyi sabula i k'a dɔn waati dabadɔ u bɛ tile o la olu ye min fɔ k'a fɔ san 2027 i k'a dɔn u na yɔrɔ in tile bɛɛ lajɛlen ta ka di Sénégal gouvernement ma a ko kuma in b'a nɔ na n'u ma sabali yɛrɛ u bɛ sɔn ka kɔ o ɲɛ koyi sabula olu bilalen don baara min na olu b'a dɔn Sénégal mago b'a la wa olu fana b'u ka baara dɔn i k'a dɔn min ye Sénégal président Diomaye Faye a ko jɔnkwala farafinna an k'an ka da an ka farafindenw na sabula u bɛ wuli ka jɔ ni hakilina min da i k'a dɔn an m'an ka wuli bilen ka taa jamana wɛrɛ sɛgɛrɛ ni ka taa tɔ wele k'olu kana baara kɛ yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na Ouattara i k'a dɔn Amadou Sékou Nimaga o y'a jira ale fana cakɛda in n'o ye BTP in i k'a dɔn a ɲɛmaa dɔ ye o fana jira k'a fɔ jɔnkwala a bɛ Sénégalikaw fo sabula u ye danaya min da ka da olu kan u ye hakilina min da k'olu sɛgɛrɛ nin b'a jira k'a fɔ farafinna kolo kelen ye baara kɛ ɲuman a bɛ kɛ sababu ye i ka dɔn diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen la e y'a ɲɛdɔn de ɲama entreprise BTP Royal BTP y'a dɔn a tigi tɛ kuma o Dugaran bɛ denmisɛn dɔn ale tɛ kuma yɛrɛ maa t'a dɔn yɛrɛ a t'i yɛrɛ jira maa na Ibrahim Karaɲara celui le grand boss nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ tun l'indépendant bɛ u fɔ ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn k'a ma ko aujourd'hui Mali bi sɛbɛn kɔrɔ ye nin y'a bɔli ko 495 ka jɛ ka sɛbɛn nin y'u ka fasiri ye i b'a ye k'a fɔ anw ka sanayɛlɛ kalansow ani camancɛ kalansow n'olu ye kalanw boloda i b'a ye k'a fɔ ni kalanw bɛ kuncɛ min ye jɔnjɔn ye o bɛ ta ni ka di lakɔliden kulu ma n'an b'a wele ko cérémonie de graduation de la promotion i b'a ye k'a fɔ min ye
ISC Business School ye o ɲama n'o y'a directeur ye Racine Seydou Thiam i b'a ye k'a fɔ min ye nin promotion ye a cogoya tala ka da Ala ma hinɛ n'an ka cɛkɔrɔba la n'o ye Hame Enyang ye promotion 2025 IS Business School cogoya la i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ caman kɔni t'a la ni k'a sɛbɛkɔrɔ Sarada kɛnɛ maa minnu ko wele bɛ ministre kɔrɔ n'o ye ministre Haman Enyang ye ale Hame Enyang ale ye o denkɛ dɔ ye a yɛrɛ ye ministre ya kɛ an ka jamana kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ c'est mon grand frère a tɔgɔ an ka sɛbɛn kala sa i m'a daminɛ bara k'a ɲɛ de f'i sa ne ko n ko n t'a ɲɛ dɔn wa Hame Enyang denkɛ fɔlɔ Aman Enyang min bɛ Gabon o ye jumɛn ye Tidiane o y'an dɔgɔnin de ye après Aman Enyang c'est Daba Tunkara Enyang voilà après Daba Tunkara Enyang ok n bɛ tila k'a tɔ f'i ye naam yafama mani ka na min daminɛ sabali de kay oui yafama naam min ye ISC Business School o ɲɛmaaba ye n'o y'a directeur Racine Seydou Thiam a ko nin promotion cogoya ka da Ala ma hinɛ na Hame Enyang na i b'a ye k'a fɔ a kɔni a kɛla ka da kun caman kan ka sabu kɛ cɛkɔrɔba in i b'a ye k'a fɔ min ye homme d'affaires dɔrɔn kun tɛ koyi sɔrɔ bosoba dɔrɔn kun tɛ ka i sigi la i b'a ye k'a fɔ Ala ko diinɛ ko n'o ko fɔla donc Ala n'a ma kɛ fɔlɔ ye a tɛ kɛ filanan ye o fana mana bɔ yen i b'a ye fana k'a fɔ ka jamanadenw kalan ɲɔgɔn na bɛɛ ni kelenya saga n'a ka waati o de tun y'a dalagɛsɛ ka ɲɛsin maliden kelen na bɛɛ lajɛlen ma ne maaw hakili bɛ a la kabi san 2012 ka na se bi ma fo ka na se a ka fatuli ma i b'a ye k'a fɔ bɛɛ ni kelenya o kɔrɔfɔw n'o kumakanw olu bɛ kɔni sɛbɛkɔrɔ saradala fɛ maanifinw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ bawo min ye farafarali ani bɛnbaliya k'o bɛ kɛ sabu ye ka yɔrɔ duman caman bɛ yen ni ka se k'a caman ni ka a koya wa n'i y'a lajɛ fana kɛnɛ in kɔnɔna na min ye directeur ka kɔrɔfɔ ye halisa n'o ye Racine Seydou Thiam ye ISC School ISC Business School o cogoya la i b'a ye k'a fɔ a ye kɔrɔfɔ caman sarada o kɔrɔfɔ ninnu a y'a jira k'a fɔ min ye Hame Enyang ye Ala ka hinɛ a la jɔn ko Ala k'olu fa dɔrɔn kun tɛ maa don maa min bɛɛ lajɛlen jigi kun sibi sɛmɛyɔrɔ don wa a kɛra sabu fana ye min ye jamana in ye a ka wuli ka jɔ a sen fila kan fɛɛrɛ ni dabali la sɔrɔ sira fɛ ani hakilina wɛrɛw fɛ k'a ye nin bɛɛ lajɛlen a ye nin bɛɛ lajɛlen baaraw ni ka o timɛ ka se a hakɛ la wa n'i y'a lajɛ a kunsigi in b'an ka marabolo fɔlɔ min kɔnɔna na n'o ye Kayi ye baara kunba caman bɛ yen a y'o kɛ Kayi région maaw ye hali tungafɛ taalaw a kɛra maa caman jigi ye wa min ye maa caman bɛ yen k'u to tungafɛ ka danaya d'a kan a ka se k'o jigi fa fana k'a to Kayi sigi kelen in kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ k'a y'o baaraw o baaraw bɛɛ lajɛlen ni ka o timɛ wa k'a fɔ ko min ye ale ka lakɔliso ye promotion 2025 o ka bɔ k'o cogoya da cɛkɔrɔba ɲuman na donc Ala k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye maaninfinw hakili ka se ka to a la bada lakɔliden minnu fana bɛ yen n'olu ka promotion tɔgɔ dalen filɛ nin ye a la ISC Business School o kɔnɔna na k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye u k'u hakili to cɛkɔrɔba ka taabolo la kungilenna minnu dun bɛ a la jamanajɔ sira fɛ ani adamadenw kalali sira fɛ ani min ye jamana yɛrɛ bɛ se ka bɔ yiriwa a bɛ se ka yiriwa cogo min na kalan sira fɛ min ye lakɔliden ninnu ye u n'u sen da waati ni don nataw kɔnɔna na cɛkɔrɔba in sen da nɔ n'a ka hakilinaw na k'u bɛɛ lajɛlen labaara waasa jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka nimisi wasa sɔrɔ kuma ɲɛna nin ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a salo ka bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔ ka jɛ k'a sɛbɛn u ka fasiri Babatigi n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolen k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 700 ani siɲɛ 7 maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ko Amadu Tijani Dansogo ko Bouakari ni maa min ye Dibɔ Ala ye Dibɔ jɔnkɛ a b'o caman d'i ma Alhaji Hame Enyang Kayikaw fɛ yen Mali cɛkɔrɔba ɲuman Bouakari Sidiki a ka Dibɔ jɔnkɛ dɔ Ala ye min d'a ma a dɔ ye i k'a dɔn Seydou Nourou Enyang ye Seydou Nourou Enyang Hame Enyang denkɛ don sɔrɔ bosoba don Bouakari Sidiki k'a dɔn kabini kunungo u ma dege dɔwɛrɛ la baara kɔ baara jɛli ani baara cɛɲi ka sɔrɔ boso Bouakari Sidiki k'a dɔn Kayi n'a lamini u bɛ se ka yiriwa cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛkɔrɔba ɲuman denkɛ min ye ayiwa Seydou Nourou Enyang ye Bouakari Sidiki kuma min tabalen nana gosi sabula an bɛ donni minɛ ko bi wulikajɔ bolo dalen don Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na juraw i k'a dɔn n'o ye Mali sɔrɔ bosobaw ye i k'a dɔn u ka ɲɛmaaso kura a ka sigi ɲɛmaaso kura sigi kabini a tabalen gosira Kayikaw fɛ yen Kayi Bouakari Sidiki k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye an ka chambre de commerce et d'industrie Kayikaw fɛ yen wulikajɔ ka lajɛ jateminɛ ka kɛ
i k'a dɔn ayiwa min ye Seydou Nourou Niang ye bɛɛ lajɛlen bɛn'a ka saba-sabani t'a la ale ka kɛ cɛbɔ ye wagati kɛ a ko nin b'a jira k'a fɔ Kayikaw bɛ ɲɔgɔn fɛ nin b'a jira k'a fɔ hakili i k'a dɔn a ɲɔgɔn ɲɛnɛ bɛ Kayi ka sababu kɛ mun ye wagati kɛ u ka fara ɲɔgɔn kan ka Seydou Nourou sugandi o ka k'u ka cɛbɔ ye wagati kɛ i k'a dɔn ɲɛta ani dabali kama sɛbɛnnikɛla ko ni a dira Seydou Nourou ma mɔɔw dalen don ko kelen kɔni na cɛkɔrɔba den don sabula o y'a ka adamadenya bɛɛ kɛ ɲɛni ani fara ɲɔgɔn kan na Seydou Nourou a na tɛmɛ n'o ye a fana ye denmisɛn min ye i k'a dɔn denmisɛn biɲɛkɛnɛ don a wa sɔrɔ bosoba don a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri barika ka bon kabini kununko ni ka n'a bila bi la wagati kɛ o danaya de taara ka da Seydou Nourou Niang kan min ye cɛbɔ ye Kayikaw fɛ yen i k'a dɔn ayiwa chambre de commerce et d'industrie a sigili ale ka k'a ɲɛmaa ye Kayikaw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ hakili ɲuman di nin bɛ jate ɲuman di sabula a yɛrɛ n'a dɔn k'a fɔ ale bilala fɛn min na nin ye fa ye min kɛ Kayi fa ye wuli ka jɔ min kɛ jamana kɔnɔ wagati kɛ i k'a dɔn a na fɛn kɛ fo ni min dɛmɛ n'o ka dɛ a tɛna na foyi kɛ diɲɛ na min kɔni bɛna tɔgɔ tiɲɛ se a yɛrɛ ma walima ka ɲɛsin fa ma sɛbɛnnikɛla ko Kayi a juguyara mɛn maraka fila i k'a dɔn kasunga dunan dugule fɛn o fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen de bɛnna k'a ma kɛ sama-samanen dɛ ɛlɛ ni anw bɛɛ lajɛlen jɛnna an ka ɲɛmaaya de Seydou Nourou Niang ma min ye chambre de commerce et d'industrie i k'a dɔn ale ka kɛ ɲɛmaa ye wagati kɛ nin b'a jira k'a fɔ bɛn ni kelenya ani an ka ɲɔgɔn faamu Kayikaw fɛ yen o bɛ yen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dugulew k'u da kɛnɛ kan karamɔgɔ de waati wara la révélation an bɛ u fɔ o ko tɛ joni jalaki tɛ maa ni dugumɛnɛ cɛ sigiyɔrɔ furakajɛ ko ɲuman kɔ min ye commune o mairie a ɲɛmaayasoba e k'o kɛ n tɛ ka tabale ni k'a sɛbɛkɔrɔ gosi wa k'a sabu kɛ min ye brigade de contrôle dɔ ye o labɛnlen don ka ban a bɛ n'a ka baaraw daminɛ sigida fɔlɔ n'o ye commune Bamakɔ district kɔnɔna na yan i b'a ye k'a fɔ sanuya ni bɛnsɛya a ka k'an bɛɛ lajɛlen taala ye o bɛ kɛ sabu ye anw ka banamisɛn caman bɛ yen an ka kisi o ma dɔgɔtɔrɔso la tagaw ka caman bɔ o fana na dɔgɔtɔrɔ olu yɛrɛ ka se ka lafiya u ka bureau kɔnɔ waasa ni banabaatɔ n'o hakɛ n'o dɔgɔyala a bɛ kɛ sababu ye dɔgɔtɔrɔ caman bɛ olu na baro misɛnnin caman bɛ yen o n'o sɛbɛnkɔrɔ boloda o ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ nin arrêté n'o ye nin sɛbɛnfura in ye n'o ye sariya bolo ye arrêté numéro 002 min n'a tala commune 1 mairie ɲɛmaayaso fɛ Bamakɔ district kɔnɔna na yan ka bɛn janvier kalo tile 23 ma san 2026 i b'a ye k'a fɔ brigade in a kɔni a sigila sen kan brigade d'assainissement et de protection de l'environnement an k'a ma ko BAPSI donc ala u y'u ka baara a nun bɛna don baara in nun dolen kɔfɛ min an ka kinw ye i n'a fɔ Bangɔni Bulukasunbugu Jelibugu Dumanzana Fajigila Korofina Nord ni Korofina Sud Sikɔrɔ fo ka taa se Sotiba ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna BAPSI k'a ka cɛdenw ni ka u ye u ɲɛna wa u bɛna taa munumunu salo kɛ kare a ma dafa dɛ commune i ye k'i minnu tɔgɔ fɔ anw da ma fɔ a la fɔlɔ dɛ. a ye communiqué de ye ninnu to a sɛbɛn. a communiqué filila han. ka fili cogo di. n'u ma nafaji sira in fɔ o fili. ayi sira ko tɛ sa. jinɔgɔ minnu bɛ folofolo kare kɔrɔ. a bɛ nafaji o. o bɛ nafaji ya. aw bɛ se. n'i bɛ yanni ka se Amadu kan kabini bɛ goudron bila a ji nɔgɔ bɛ yen kabini Ala in da Amadu ka dafa b'a la tɛ brigade in sigi kun y'o ye o bɛna munumunu salo de kɛ o ka se koyi ji nɔgɔ b'a la ka folofolo kare o kare kɔnɔna na a bɛ bɔ du minnu kɔnɔ o ni sariya bolo min ka ɲagili la a bɛ ta ka ɲɛsin u ka numéro diya dɛ numéro tɛ n bolo u yɔrɔ jumɛn taa commune 1 na u bɛ yen commune 1 mairie ba kɔnɔ n bɛ taa yɔrɔ juru la walahi 30 mètres n'i bɔra goudron kan. i y'a dɔn dɔw fana ka baara de ye n'u tilala u ka baara la dɔrɔn cɛncɛntɔ ni bɛlɛtɔ o tɛ cɛ ka bɔ an ka siraw kan an ka siraw ma bon ka kɔrɔ k'an tɛmɛli ka gɛlɛya ma nin bɛɛ lajɛlen de bɛ brigade in ka baara kɔnɔna na min bɛna kɛ sabu ye an ka bɔlɔnkɔnɔnaw k'u furan k'u jɛ wa jinɔgɔ wolo fɔlɔfɔlɔ maaninfinw ka don a la ka taa u ka alabato kɛyɔrɔw la u ka dabila. i y'a dɔn jinɔgɔ in bɛ kɛ sababu ye ka min ye an ka kare caman ye k'a bɛɛ kɛ dingɛ ye ni jinɔgɔ ko dabila la karew lajɛ anw ta tɛ dingɛ ye bilen koyi min ye ɲamaw ye ka taa yɔrɔnin dɔ labɛn k'o kɛ ɲamanton yɔrɔ ye walima i ka tele da i ka nɛgɛkuru e tilalen o la nafa wɛrɛ t'a la k'a bila maaw ɲɛ maaw ka to ka sago sɔgɔ a kan nin bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ brigade ka baara kɔnɔna na brigade d'assainissement et de protection de l'environnement commune mairiba to a la jɔn ko Ala a sigila sen kan wa a fɔra dutigi ni duden bɛɛ lajɛlen ye u na munumunu salo kɛ an ka kin kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na sigida ɛlɛ ni commune kin fɛn fɛn bɛ yen n'o ye quartier ye u bɛ munumunu salo k'a bɛɛ lajɛlen na minnu tɔ filɛ nin ye k'a fɔ n'i ko k'i ta to a t'a la nin tɔ ninnu fɔlɔ de waasa mɔgɔw k'a don u bɛna taa fan minnu fɛ nka min bɛ yen n'olu to a ma fɔ u bɛ s'a bɛɛ lajɛlen ma
ayiwa sigida fɔlɔ a sigida kin bɛɛ lajɛlen n'o ye quartier ye o bɛ se a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Le premier quartier c'est Nafaji. U ka s'anw fɔlɔ de ma. a bɛ sɛbɛnlen don n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye nin commission ye commission min n'a kɛla sabu ye nin brigade in ka se ka sigi sen kan min ye commission environnement et cadre du conseil communal ye o maa bɛ a kɔnɔ service de contrôle de police et nuisance communal to la o maa bɛ a kɔnɔ direction de bons ordres et de protection de l'environnement n'i y'o fana lajɛ o maa bɛ a brigade kɔnɔna na commissariat de police Bangoni Bulukansubugu Korofina Sikɔrɔ ka taa se min ye Sotiba ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka maa bɛ commission in na brigade in kɔni a tɛna bin maa kan nka n'i minɛna sariya fɛ sariya bɛ boli i kan delili t'a la dɛ a k'a fɔ alimamu ye sigida fɔlɔ kɔnɔna na yan maa si ka n'i fereke nin ko in na baara ka kɛ n'a fɔ sariyaw kɛmɛ k'a lajɛ cogo min na walasa min ye maaninfinw ka kɛnɛya ye ani kinw ka jɛli o bɛɛ lajɛlen a ka se ka ta ba la nin ye sɛbɛn don min na salo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ Alpha Seso a ka fasiri Babatiriki n bɛ bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant Babatiriki maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ye Siyaka Tarawele sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 600 300 siɲɛ 84 Bouakari Siyaka Tarawele ko a k'i k'a dɔn fɔta min ye sirabangara min kan ka dilan ka bɔ Bamakɔ ka taa Kulukɔrɔ Bouakari chantier in a kun jɔra koyi Bouakari i k'a dɔn gɔngɔ Bouakari a ni mobili ka geninkana siraba kan sɛbɛnnikɛla ko a ko in kun gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sabula ma o ma ka so bɛɛ siraba in da la Bouakari i k'a dɔn gɔngɔ bilen i k'a dɔn kun de kɛ maa si negela ye sɛbɛnnikɛla ko tile 2 in na an sigila an ka so kɔnɔ an b'a dun dumuni na i b'a dɔn dumuni na dɛrɛ Bouakari tile 2 in na i k'a dɔn camion wulubana ninnu Bouakari ani giriba ninnu u bɛ kolonkolo la gada fa bɛɛ lajɛlen na n'i y'u ye INSO bi jate Bouakari sɛbɛnnikɛla ko a ko directeur général des routes Cheikh Umaru Diallo i k'a dɔn kɔsa in na alamisadon yɛrɛ o tɛ kunun ye de a ye wuli ka jɔ kɛ ka t'i ɲɛ da yɔrɔ ninnu kan baara in kalifalen bɛ chinois de ma n'o ye COVEC Mali EGK Bouakari i k'a dɔn a taara yɔrɔ in lajɛ baara a bɛ kundama min na a ko wuli ka jɔw la Bouakari nin sira in jamanakuntigi yɛrɛ de y'a kurubu kari a donnama in kama a ye baara in daminɛ Grand Hôtel i k'a dɔn Carrefour la min ye ayiwa wuli ka jɔ ye Bouakari sigi kɛra k'a makɔnɔ sa nka waati dɔ kɔni kɛra baara in jɔ yɛrɛ de kɛlɛw Bouakari maanifin kamana ganna maa si t'a dɔn min kɛra Bouakari nka kɔsa in na i k'a dɔn tile 2 na baaraw daminɛnen bɛ a ko n'i y'a jateminɛ Gabriel Touré Grand Hôtel o nɔngɔngari ka na se fo 3e ma ka pa o kunna ka na se fo an yɛrɛw ka yɔrɔ in n'o ye Jelibugu yanfan in ye Bouakari k'u baara ka so kari cogo min u b'a kari ten u baara ka yɔrɔ fura cogo min u b'a fura fɔta an bɛɛ kun siranna an siranna awɔ Madinɛ baara ka ɲi ma sœur bravo félicitations i kɔrɔkɛ b'i ta nin ko ye Madinɛ baara ɲɛna voilà n kun bɛ nin den nɔfɛ kana jiginna dɛ baara kun jɔra n y'a f'i ye a minɛnen filɛ nin ye i b'i tanu koyi Bouakari sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn sira in bilala retard la nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ a wulila kaban tabarikala n'o tɛ baara in daminɛna ni hakili b'a la kabini juillet kalo san 2024 o don Bouakari sigun kɛlen don k'a makɔnɔ n'a kun kɛra a ɲɛ 40 ma sisan b'a sɔrɔ hali n'a ma ban Bouakari sisan b'a sɔrɔ caman kɛra la nka a ye jɔli min kɛ Bouakari nin di baasi ye sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn nin sira in bɛna kɛ sababu ye min kɔni b'a to Kulukɔrɔ ni Bamakɔ cɛ a ka kɛ ɲɛtugu ɲɛyɛlɛ o tɛ kelen ye a bɛ kɛ sababu fana ye ka Bamakɔ cɛ bɔ min b'a to balanbalani ani mobiliw ka tondon ɲɔgɔn ka sira la a bɛ kɛ sababu ye ka caman b'o la Bouakari a ko wuli ka jɔ la a nafolo kasa bi kun y'a fɔ a bɛɛ lajɛlen dira ka ban sabula Asimi Goyita yɛrɛ de y'a wari da kɛnɛ kan a wari bɛ bɛn min ma i y'o dɔn wa CFA wari miliyari 33 ani miliyɔn 200 n'a kunkanfɛ Banque Ouest Africaine de Développement BOAD ale de kun y'a wari di Bouakari siraba in yɛrɛ a tubabu tɔgɔ o de ye RN 27 ye Bouakari a ɲɛni a n'a wuli ka jɔ bɛ kɛ sababu ye a wa Bamakɔ yɛrɛ ma kosɛbɛ a bɛ Bamakɔ cɛɲɛ wa a bɛ kɛ sababu ye ka bɔda caman di a wa dugu yɛrɛ ma nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun wɛrɛ l'indépendant ne y'o bila i tɛ hakili sɔrɔ n ka Tezara in premier min hakili sɔrɔ n bɛ Tezara premier min an bɛ segin ka na
ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula Boubacar Sidiki kangarida ka fisa wuli ka bɔ n tɔ kan siga t'a la mais mun na dun bi yan nin y'a ka sɛbɛn ye Boubacar lettre dɔ bɔra commandant de la zone numéro 3 a y'a ci i k'a dɔn minnu bi k'a kɔnɔ ɔ a na kɛ sɔrɔdasi muso fɛn o fɛn bɛ yen Boubacar Sidiki i k'a dɔn n'i bɛ k'a dɔ kɔnɔ frigo 3 ala ka n'i ci a la bilen Boubacar Sidiki i k'a dɔn février kalo tile 20 san 2026 yan n'o cɛ Boubacar Sidiki yala bɛna kɛ sɔrɔdasi muso bɛɛ lajɛlen ka so kɔnɔ i mana kɛ kan o kan kɔnɔ Boubacar Sidiki courant jeniniba gansan dɔ ka bɔ a la ɔ i y'a dɔn waati kɛra Boubacar Sidiki k'a dɔn kan kɔnɔnaw kun kelen bɛ feerekɛyɔrɔ da ye gilasi yɛrɛ sɔrɔ ko ɲuman sabula courant tɛ tigɛ kan kɔnɔnaw na Boubacar Sidiki o min n'o kun bɛ senna san 2024 ɔ wulikajɔ nana boloda ka kangarida kɛ waasa bamanjuw ka n'u sɔɔri i k'a dɔn gilasi sanbaw la sabula k'a kun gɛn bɛ sugu fiyɛ de ye Boubacar Sidiki feereba ni sanniba u bɛ kari ɲɔgɔn na jama de bɛ jɔ saa kalo 12 o dabilala Boubacar Sidiki n'o dabilala frigo i k'a dɔn o caman de bɛ sɔrɔdasi muso min bolo ayiwa min kɔni ye commandant de zone a ye kangari da dɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn kurantigɛba min bɛ sen na courant tɛ tigɛ kan kɔnɔna na o tɛ kɛwale ɲuman ye o Boubacar Sidiki i k'a dɔn dɔ ka bɔ courant jenita la kan kɔnɔ musow bolo saba bɛ min bolo frigo saba mana kɛ maa o maa bolo Boubacar Sidiki kelen bɛ bɔ i ta la n'i m'a bɔ a la a ja la u bɛ taa sama k'a dan ka bɔ yen Boubacar Sidiki i k'a dɔn nin kɔrɔfɔ min fɔlen filɛ nin ye a na kɛ sababu ye faamuyali ka na courant jenita dɔ ka bɔ a la chef d'état-major général ani directeur de service Boubacar Sidiki kunnafoni cɛnsɛra ka d'a bɛɛ lajɛlen ma elɛ n'u ka frigo walima congélateur ni saba bɛ min bolo elɛ ni jɛngɛra n'a ye ka fila ta sunkalo min setɔ filɛ nin ye jamana den tɔw mɔgɔ fana bɛ courant na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako wula karamɔgɔ Tuma Tunkara soir de Bamako ne y'o bila soir de Bamako kelen n b'o ta fari min ye fasirikɛla ye Mayimuna Dumbuya Mayiwi ko anw baara ɲɔgɔn n'o ye don kibaru tilama dɔ ye n'o de ye Yusufu Sisɔgɔ ye directeur de publication do journal dɔ cɔ a la n'a bɛ wele ko l'alternance n'i y'a lajɛ e ko kunun ko a fana mandat ma da ka taa n'a ye maison centrale d'arrêt de Bamako taalikɛla ni a ye a ka kiiri o boloda bɛ ka bila mars kalo nata o tile 9 na san 2026 a ye mun kɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ wele bilala ma kunun ko alamisa février kalo tile 5 san 2026 k'a sabu kɛ ko kɔrɔfɔ dɔw bɔla a da kɔnɔ a n'a ye fɛn dɔw sɛbɛn a yɛrɛ ka sɛbɛnfura kɔnɔna na jɔn ko ala ko bɛ jamana a bɛ dankari kɛ jamana ka basigi la wa a panna pewu kuma dɔw bɛ yen kuma kɔni o ye jamana yɛrɛ kɔsago pewu ka taa maa min n'o bɛ Niger jamanakuntigiya la bi e ko kɔrɔfɔ in dɔ ma taa munumunu o ɲɛkɔrɔla la wa o kɛra sabu ye sa wele ka bila a ma ka taa sɛbɛkɔrɔ ɲininka a ɲininkalen kɔfɛ min ye procureur ye n'o ye Adama Kulubali ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité cɔ a la a tɛna ka mandat bɔ ni k'o da an baarakɛɲɔgɔn in kan n'o ye Yusufu Sisɔgɔ ye Yusufu Sisɔgɔ kɔni mandat dalen kɔ a ka anw ka jɛrɛjɛkuluba min bɛ yen n'o ye association des éditeurs de presse privée Mali kɔnɔna na yan n'o ye ASEP Mali ye o ɲɛma n'o y'an yɛrɛ jɔwani ye Boubacar Yaliko ye bureau ka taa se maa caman ma minnu kɔni ko in bɛɛ lajɛlen k'a daminɛ fo ka taa se mandat dali ka Yusu kan bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ pôle national de lutte contre la cybercriminalité dukɛnɛmana na ko in bɛɛ lajɛlen kɛla u ɲɛna min ye ASEP ye ale kɔni ko k'a bɛ weleweledakan de kɛ sa ka taa se don kibaru tigilama ka jɛkulu tɔ bɛɛ lajɛlen fɛn bɛ yen bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ u dusukun tɔɔrɔlen o de kɔni y'a to sa waasa min ye o ma se ka ko bɔ a la min ye Yusu ka taali ye MCA kɔnɔna na o ma se ka balili min kɛ ka bɔ procureur min filɛ nin ye pôle national de lutte contre la cybercriminalité u ka sɛbɛnfura bɔlen kɔfɛ donc ala o y'a jira sa ko bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la wa min ye wulikajɔ ye o fɛɛrɛw ni dabaliw natigɛ joona an balimakɛ n'o ye Yusu Sisɔgɔ ye journal l'alternance o directeur de publication don fɛɛrɛ n'a kɛ a bɛ bɔ kaso kɔnɔna na cogo min na waasa baaraw a ka se ka o boloda ko kura nin ye n ko ye sɛbɛn ye sɛbɛn bɛna salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ Mayimuna Dumbuya a ka fasiri don o tuma o journaliste Seydou tɛ ma k'ale ɲɛna yan a tun bɛ yan kɛ a tun bɛ yan Mamadu Hawa Gasama o tɛ bolo la o ma k'a ɲɛna o kɛra an ɲɛna e yɛrɛ ta kɛra kɔsa in na o ma ale m'o mɛn yan misali ta kun ne kan e ka problème bɛ min kana na n bila kuma na yafama tiɲɛ yɛrɛ la Samba jo tɛ fɛn dɔ la a tɛ wɛrɛ cɛ kun bɔ u ka yafa i tɛ sabali ayi u ka yafa ma sa procureur ka yafa a tɛ se fila
a bɛ yafa o. Waati waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan anw b'an kɔ kɛ n'a ka kɔlɔni kɔ ye an balima 30 burapele ale bɛ se kana kuma so in kɔnɔ y'an mɛn Bɔbɔkan na Buwafɛ o kɔrɔ k'an ka taa o don wa min ye Sylvie ye e ma se ka foyi mɛn Bɔbɔkan na n'o tɛ Buwafɛ wari bɛ wele cogo di Nbudo ayi n kan k'o cogoya ɲini ka dɔn parce que wari de ye jarabi ye Sylvie wari de dɔn cogo di wari wari tɛ dɔwɛrɛ wari o y'a bɛɛ ko k'a ma wari fulaw ko wari marakaw ko wari bamananw ko wari a bɛɛ wari ye wari de ye koyi Boubacar i k'a dɔn lɛn nin an kɔni b'an kɔ kɛ n'a kɔlɔni kɔ jumɛn ta sera Sylvie bolo tun bɛ ayiwa jaw la k'an maana Ahmed Jakite i k'a dɔn fiɲɛ turukala tun b'ale bolo ni Ala sɔnna ntɛnɛn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ ka sababu kɔrɔ bɛ bɔ k'olu lakali wa salam.